Actuel Media filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ Filadugu an bɛ Samantomo la Samantomo dugutigi a alimami a donsoba an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ bonya bɛ an ka émission na an bɛ karamɔgɔ Amidu fɛ yen n ka bosokɛnin don soma don mori don a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la nka boso min don a tɛ jɛgɛ minɛ o de y'a problème ye donc an bɛ foli d'a ma a sɔnna bi k'an bisimila bi Samantomo kɔnɔ a diyara an ye kosɛbɛ ka Samantomo ka bɛɛ fo kalanden minnu bɛ yan minnu tɛ yan minnu bɛ k'an filɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ motikaw jɛnɛkaw k'u bɛɛ fo k'u dansɔgɔni ko an ka ɲɔgɔn dɔn sababu ɲuman n'o ye Filadugu Samu ni a denw ye Jigini Cɛbilen an b'u fana fo k'u fana bonya don ni émission kelen na k'u dansɔgɔni ko karamɔgɔ Amidi n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ filɛbagaw ye yan'an ka don ɲininkali kɔnɔ. Baasi foyi t'o la donc n bɛ foli kɛ n bɛ Sama yan nɔ n bɛ foli kɛ dugutigi ni dugu conseil la Naba Kulubali an ka donsokundigi ye Mr Tarawele n'o ye ne yɛrɛ jatigikɛ ye ka foli di Tigina Fana Kulubali ma a fana bɛ n kɛrɛfɛ yan n'o bɔra yen n bɛ taa n faso la ka Suminika cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo k'i masaw fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛɛ lajɛlen fo aw denkɛ n'a balimakɛ don Amidu Kamara l'avant de Sumini cercle de Kemasina. Amidu Kamara nin diyara n ye kosɛbɛ émission tɛmɛnen kɔfɛ an ye baro kɛ garisɛgɛ ko kan ani basiko kan ani fɛn caman kan bi fana an bɛna daminɛ o garisɛgɛ ko kelen na Amidu garisɛgɛ baara mɔgɔw b'i sɛgɛrɛ su ni tile yala i bɛ baara sugu jumɛn kɛ mɔgɔw ye garisɛgɛ ko la yala garisɛgɛ baara min ni e b'a kɛ ani nafolo baara a bɛɛ ye kelen ye wa walima danfara b'u cɛ an bɛ ɲininkali fɔlɔ la fɔlɔ. Bon Mayiga ɲininkali diyara n ye nafolo ko baara a baara bɛ n bolo spécialement an b'a baara k'a di mɔɔw ma garisɛgɛ ko baara fana o sira fana bɛ yen o ko bɛɛ b'o kɔnɔ basiko bɛ o la ko caman bɛ o la n'Ala sɔnna ma ni mɔgɔ min mago kɔni bɛ garisɛgɛ yɛrɛ yɛrɛ la i k'a sɔrɔ sababuya la k'a fɔ ko an bɛ nafolo yɛlɛma an t'o ɲɛdɔn k'a fɔ an bɛ nafolo ta k'a di mɔgɔ ma fana an t'o ɲɛdɔn mais ni an ye i dɛmɛ garisɛgɛ ko sira fɛ n'Ala y'i kɛ sabu kɔni k'an bolo an bɛna mɔgɔ o mɔgɔ dɛmɛ i b'i ta sɔrɔ n'Ala ka diɲɛ ye garisɛgɛ na sira kɔni fɛ n'an y'an bolo don mɔgɔ mɔgɔ garisɛgɛ ko sira la i b'i ta sɔrɔ n'Ala ka diɲɛ ye. Nka garisɛgɛ ko baara suguya ka ca n t'a dɔn ni a kolonyelenlama don wa walima a dabalilama don walima a munama don n bɛ fɛ i ka mɔgɔw bilasira ka sababu kɛ dɔw a ka di dɔw ye ka na baara kɛ nka a man d'u ye u ka baara ka kɛ bolisɔn ye walima a ka kɛ fɛn dɔ ye donc n bɛ fɛ i ka mɔgɔw kunnafoni o yɔrɔ na dɔɔni wala mɔgɔ caman bɛ yen nali ka d'u ye mais u bɛ siga n'a y'a sɔrɔ a tɛna kɛ sɔnni ye bon olu tɛ fɛ ka baara kɛ baara min bɛ taa ala kɔ wala i ma ala ko juguya la. N y'a faamuya n'an taara o sira fɛ baara bɛ yen i b'i ko a kolita bɛ yen k'a sɔrɔ a ma se ala kota sira ma n'a baara la k'a di mɔgɔ mɔgɔ ma n'a diyara n ye a baara cogo dɔ bɛ yen n b'a baara k'a di ma n'i sera k'a utiliser ka ko nafolo ɲini kɔni sira fɛ nafolo sɔrɔ cogo sira fɛ n'a baara la k'a di jɔn o jɔn ma n bɛ se ka waati f'i ye n ko i bɛ nafolo sɔrɔ ka bɛn ni waati ma n'Ala ka diɲɛ n'i y'a utiliser n t'a utiliser cogo la a ka ca ala fɛ i b'o nafolo sɔrɔ kɛ bɛn o waati ma garisɛgɛ ɲini sira fɛ garisɛgɛ baara de don mais k'a fɔ ko nafolo yɛlɛma baara o tɛ dɛ k'a fɔ n bɛna nafolo dɔ fana karaba k'a d'i ma ko layidu kan ni sariti kan non o fana tɛ mais n'a baara la k'a d'i ma i b'i garisɛgɛ sɔrɔ fura t'a la yɛrɛ i y'a faamuya n'a kɔni baara la ka d'i ma kolita min mɛnɛ baara ka d'i ma i k'i ko n'a ye dati min fɔra i k'i ko kɛ bɛn n'o ye n'Ala sɔnna ma o dati tɛ dafa fewu i b'i k'i garisɛgɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma. Amidu Kamara n diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma halisa an bɛ émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ an bɛna don an ka ɲininkali babu filanan min kɔnɔ o de ye tanganako ye bi hali ni mɔgɔ min sigilen bi a b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ Mayiga donfini kɔrɔ ye donc tangana gulogu de bɛ yan o b'a bolo nka tangana suguya wɛrɛ bɛ yen tuguni minnu ye koliyiri ye minnu ye fɛn wɛrɛw ye bozoya yɛrɛ sira fɛ hali minnu ni somaya tɛ kelen ye n b'a dɔn olu caman bɛ yen an la ka baro k'a kan n bɛ fɛ i k'i da don tanganako la yala tangana sugu jumɛn bɛ yen k'a fɔ ko Amidu bɛ se k'o labɛn ka di mɔgɔ ma ani sugu jumɛnw don u bɛ mun ɲa u bɛ mun tiɲɛ. Inshallah o diyara n ye tangana min bɛ n bolo ni n yɛrɛ bɛ se ka layidu di mɔgɔw ma o la a tɛ ci a tɛ yɛlɛmɛ n'Ala ka diɲɛ ye koliyiri ye o ye n'i y'a koliyiri bɔ a kɔni n bɛ yiri in de bɔ ka d'i ma i b'i ko n'a ye an bɛ bi don min na bi tɛ tɛnɛ ye n'i y'i ko a la bi fo ka taa se san wɛrɛ tɛnɛ ma Ala ka tɔɔrɔma fɛn o fɛn k'o de bɛ e tɔɔrɔ k'o bɛ kɛ sababu ye ka mago sa s'i ma wala k'o bɛ dankari i ni na Ala b'i kisi o ma fo ka taa se san wɛrɛ ntɛnɛn ma ni bi san yɛlɛmɛ ma n'Ala ka diɲɛ ye mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛ ni o fura utiliser k'o ko fo ka taa se bi ni san wɛrɛ ni waati kelen ma n'Ala ka diɲɛ ye ko t'i ni na fo ka taa k'a fɔ i bɛ se ka sa ko wɛrɛ sira fɛ mais k'a fɔ i ni kun kɔni tora janfan kɔnɔ wala i ni tora kasara dɔ kɔnɔ o ye i mɛna sa o la fɛ o ye Ala ka latigɛ ye
o tɔ ti ko wɛrɛ ye nka o tangala fana yala o bɛ se ka mɔgɔw kisi dabalijuguw ni kɔlɔsitigiw tɔɔrɔ ma wa bon a bɛ se k'i kisi o tɔɔrɔ ma presque fɛn min bɛ ko fo ka taa san yɛlɛmɛ ko fɛn t'i ni sɔrɔ donc ne hakili la o kɛ k'i ma kisi ko caman tɔɔrɔ ma i y'a faamuya a tɛ se ka n'a ye kɔrɔti sɔrɔ i fari la a tɛ se k'o langari n'a y'a sɔrɔ dabali min b'i kan a tɛ se k'o langari mais n'i y'ale ko ka ban kura kɔni tɛ don i y'o faamuya bon kɔrɔlen tiɲɛni o n'a sira don o y'a damana ko ye donc an bɛ se ka bɔ n'o fɛɛrɛ ye k'o fana yiribɔ a danna siri min kɛra k'o siri tigɛ nin ye lakananikɛla de ye contre-coup de ye nin n'a kɛra ka ban fɛn wɛrɛ tɛ se ka don tant que n'ale kɛla ka ban dɔ wɛrɛ tɛ se ka don tugun i y'a faamuya awɔ sala Amadu n diyara i y'a faamuya awɔ sala Amadu n diyara n ye kosɛbɛ i kamara nka yanni ka to hali san ka bɔ tangana in kɔnɔna na tangana ye suguya damadɔ ye dɔw bɛ yen olu ye kolitaw ye walima muntaw dɔw fana bɛ yen o ye a bagalamaw ye dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ a jɛnalamaw ni suguya wɛrɛw dilan yala Amadu i ka baara bɛ se o fana ma wa i y'o min fɔ o fana o tanganan bɛ n bolo ka taa se k'i tanga kojugu caman tɔɔrɔ ma fɛn min ye siriw ni juguyaw ni janfanw ne o bakan dɔw bɛ n bolo ne y'a dilan k'a d'i ma a ka ca ala fɛ ne ma dara ne e ni janfa ni wala nanbara wala i bɛ to ko min na k'e n'o bɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ bilen o kɔni tɛ kɛ wa k'a bagan tu cɛla hali ne siri bi a b'a siri cɛ n'i y'a fɔ nin t'o dɔn mɛ k'a tu cɛla n'i y'a ta n'a sɔrɔ i sirilen n'i y'a ta k'a siri cɛla waati min o ko e n'o siri b'ale ne fo ka taa se e ka saya masa fo ni bagan n'i y'a fili min kɛ e kɔni ni siri tɛ wa janfa fana i sen t'o ko la i y'a faamu baasi t'a la Amidu nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli di ma halisa ka foli di filɛbaga bɛɛ ma minnu bɛ ka su bi jamana in kɔnɔna la an bɛna don an ka babu sabanan kɔnɔna la sabu Amidu n'o ye bozoya yɛrɛ gundo ye bozoya n delila k'a fɔ an ka émission tɛmɛna k'a fɔ ko bozo an y'a mɛn ko bozo bɛ hali mɔgɔw dilan ni bin u bɛ mɔgɔw dilan ni ji kulon kɔnɔ ji suguya jumɛn ji u ka ca n bɛ fɛ Amidu an ka don nin kɔnɔna la dɔɔni bozoya yɛrɛ kɔnɔna la dɔɔni bɛ se ka mun kɛ a bɛ se ka mun dilan Amidu yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ donsoya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni laturu da ye a ma kɛ basi sɔn ye a ma kɛ kalajan goya a ma kɛ foyi ye o diyara n ye Mayiga n'i ko bozoya dɔɔni fɔlɔ ye fɛn jumɛn o ye yiri ye ani dalakirisi ani dɔnnifin o de ye o ye donc n'an donna o domini kɔnɔ ko bɛɛ b'o kɔnɔ ni mɔgɔ min mako jɔra olu taasira fɛn o fɛn kan n'i sera ne ma ne bɛ se ka dɛsɛ yɔrɔ dɔ la mais i bɛna sɔrɔ ne ba kelen fa kelen kɔrɔw bɛ yen nɔ olu tɛna dɛsɛ o yɔrɔ la parce que an ka dɔnniko ye bonya sira ye an ka dɔnniko bonya sira o kɔnɔna na mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ i faw ɲɛ ka yɔrɔ fɛn dɔ ta k'a kɛ ko dɔ kɛ k'a sɔrɔ i m'o bonya ɲini masaw fɛ wa i tɛ se ka tɛmɛ sira dɔ fana fɛ ka ko dɔ fana kɛ k'a sɔrɔ i m'o bonya ɲini i kɔrɔw fɛ donc olu n'a ɲɔgɔnnaw na donc an ti bɔ ni olu ko camanba ye ka olu da kɛnɛ kan o cogo la o ye jɛkɛ kow ye i y'a faamuya donc bozoya gundo bɛ o taabolo la caman bɛ yen nɔ i bɛna sɔrɔ fasoko don donc fasoko gundo bon o ti fɛn ye ko i kelen b'a ta k'a k'i ta ye ka wuli k'i jɔ dɔ kɛ n'a ye k'a kɛ cogo dɔ ye donc olu taabolo y'o ye donc nka mɛ ni mɔgɔ min kɔni mako jɔra fɛn o fɛn kan dɔnnifin taabolo la yiri o kirisi o ni mako dɔra fɛn o fɛn kan ni sera ma ni min b'an bolo an b'o danatigi ye k'a fɔ karisa nin b'an bolo an bɛ se k'o ni o dilan ka d'i ma k'a daminɛ tangana na tangana tafolamaw a bagalamaw a ngɔri kurulenw donc n'a min bɛ yen ni mɔgɔ min sera ma n'ala ka jɛn an b'o tiɲɛ yiri la inshallah i da sɔgɔnɔ ko Amidu diyara n ye kosɛbɛ Actuel Media filɛ wa an bɛ foli di bɛɛ ma Amidu Kamara ka téléphone numéro 94 85 65 28 o numéro kelen bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma sisan mɔgɔ bɛ kan su an bɛ taa an ka ɲininkali niveau min na o de ye kalajanko ye i sigilen kalajan kan yan bɛɛ y'o dɔn hali an ka émission tɛmɛna an da sera a ma nka kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ émission kelen kɔnɔ Amidu halisa an bɛ segin ka na kalajan so 22 n bɛ fɛ i ka so 2 ta so 22 in kɔnɔ so 2 in bɛ mun dilan i n'a fɔ laturu dalaw bɛ to ka a fɔ ko seju bɛ nin kɛ tan ko lumana bɛ nin kɛ tan n bɛ fɛ e yɛrɛ diya ye so 2 i k'o ta kalajan kɔnɔ n'i y'a kɛ cogo di n'a nana nin cogo la a bɛ se ka kɛ tan a bɛ se ka nin kɛ tan a bɛ se ka kɛ tan n bɛ fɛ i ka don o kɔnɔna la bi i ye o min fɔ a diyara n ye kojugu kalajan kɔnɔ kalajan den kelen bɛ yen an b'a fɔ ko tɛrɛdibinɛ nimisala bɛ yen o tɛrɛdibinɛ nimisala bɛ yen kojugu fan o fan diyara i ye k'i b'a kɛ maa na i b'a kara mɔgɔ corongo fan o fan diyara i ye k'i b'o kɛ maa na i b'o kora
mɔgɔ karabali fan o fan diyara i ye i b'o kɛ o la i y'o faamuya n'i ko ka karisa jigi kɔlɔn kɔnɔ o kelen don n'i ko ko karisa mako sa o kelen don n'i ko ko karisa karawa karisa ye a b'o fana kɛ o ye tɛrɛ dibinɛ nimisala bɛ yen donc n'i tilala o laturu o denw de walima e yɛrɛ de b'a baara kɛ so kɔnɔ non foyi t'i d'i ma i dan ye dɔrɔn k'a fɔ karisa ni kungo bɛ n dara a laɲini ye dɔrɔn an b'a laɲini kɛ n'ala ka diɲɛ ye min bɛna bɔ o bɛ lakali ka bɔ n'i ye maa min kɛlen k'o sɔrɔ fo n'i y'i bolo don an fɛ kalajan an y'i kalan k'i ka tiɲɛ jɛnsɛn k'i kalan k'i ka tiɲɛ jɛnsɛn ka tila ka i labila donc an b'o gundo ta k'a d'i ma mais sinon anw t'o gundo ta k'a di mɔgɔ ma ten k'a fɔ ko an bɛ réseau kan k'a sɔrɔ k'a fɔ an karamɔgɔ ko an tɛ sɔn olu hali an média mun filɛ nin na ayi média ko t'o rɔ média bolo mɛ don an da filanan na awɔ kana laturu n bɛ fɛ ka halisa so filanan ta tuguni kalajan kɔnɔ so filanan min wala mun bɛ se ka ko dɔ dilan walima mun bɛ se ka ko dɔ tiɲɛ problème taara i y'a fɔ cogo min na maromaronin tari fana bɛ yen n'ala ka diɲɛ ye nafolo sɔrɔ siraw nin fɛn ko sinama karaba siraw nin ko minɛ siraw ne bɛ masaya de kɔ n bɛ fɛ ne yɛrɛ k'i kɛ faama ye n bɛ kɛ masakɛ ye mako baara sisan ne k'i kɛ masakɛ ye karamɔgɔkɛ n'a kɛra i bɛ masaya sɔrɔ ne mako bɛɛ ne k'i kɛ mɛri ye awɔ n'ala sɔnna maromaronin tari baara dɔ bɛ yen na i bɛ kɛ mɛri ye ne mako baara ne k'i nin sankɔrɔta ni yɔrɔ sinama mara bonya sɔrɔ ne ka bonya sɔrɔ nin yɔrɔ kɔnɔ fo ni i dɛsɛna a ko kɛtaw la k'a daminɛ baara ka taa se misira n'i bɛ dɛsɛ a ko kɛta la n'an y'a k'i ye ala b'o masaya nɔgɔya i ye ala n'an karamɔgɔ barikara n m'a fɔ n karamɔgɔ ɲinama n karamɔgɔ ninnu bɛɛ manden a tulo bɛ n'an karamɔgɔ Musa Sangare bɛ yen Madi Kamisogo bɛ yen karamɔgɔ Fajalan bɛ yen n'an bɛ karamɔgɔ Fasi nin bɛɛ bɛ manden kɔnɔ nin bɛɛ bɛ bɔlɔ o si mɛ sa fɔlɔ donc u tulo bɛ n kan na n'a sɔrɔ nkalon don u kɛn ka kuma nin mɛn ka se ka jaabi bɛ se ka sɔrɔ a la karamɔgɔ fana wɛrɛ minnu ye kalajan dɔ manden kɔnɔ o fana tulo bɛ n kan na donc ni kɔni o maromaronin tari bɛ n bolo ni n y'a baara a ka ca ala fɛ i mako bɛ karabali ni masaya ni jɔyɔrɔ sugu o sugu a bɛ sɔrɔ inshallah karamɔgɔ Amidu diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma ka foli di halisa Sama Dosoba ma ni filadugu bɛɛ fɛnɛ an bɛ n Dosoba bɛ yen an kɔni t'a tɔgɔ dɔn Misi Tarawele o ye Sama Dosoba ye nka filadugu bɛɛ yala Dosoba dɔ fɛnɛ bɛ yen tuguni jama bɛnnen mun kan baasi t'a la an bɛ foli di nɛgɛla baasi t'a an bɛ nɛgɛla Dosoba fo ka dugutigi fo baasi t'a la filadugu Samu karamɔgɔ Amidu mɔgɔ ni mɔgɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na surtout an bɛ a ɲini fɛn dɔw bɛ yen i sigilen fɛn minnu kan donc walasa an bɛ se ka dɔɔni faamu la walima ka dɔɔni dɔw la o jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la n ye basi fila ko mɛn i bolo ne yɛrɛ m'u ye fɔlɔ dɛ fo n'i y'u yirana bi ne y'u ko mɛn ko fɛnko yira ani ganjugu soro ganjugula soro o tɛ wala bon ne ma deli ka nin tɔgɔ mɛn fɔlɔ nka ne kɔni y'a mɛn k'a b'i bolo yan bon i fana bɛ mɔgɔw dilan n'a ye yala ninnu ye basi jumɛnw ye u bɔra min yala u ni baara tɔw n'o ye kalajan ni fɛn wɛrɛw yala olu tɛ ɲɔgɔn cɛ wa danfara jumɛn de bɛ u ni basi tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jafɛlɛ ni kungere ni kɔndɔrɔn ni fɛnw ye bon i ka o kuma diyara n ye an b'a ta Nganjugula fɔlɔ la ne ye Nganjugula kalan miyankaw de bolo ne ye gundo sɔrɔ miyankaw de sabura bon gundo bɛ n'a sɔrɔ yɔrɔ don bon o Nganjugula nin y'a sɔrɔ miyanka cɛkɔrɔba min bolo k'a ta a ye gundo in di ne ma kɛnɛ se bi ma mɔgɔ o mɔgɔ mako bɛ ne de mako bɛ n bɛ fɛ ka kɛ farajɛ n mako bɛ farajɛ jamana na ne bɛ mako bɛ farajɛw la u k'i kanu ka se ka ko kɛ n ye ni farajɛ a musoman n'a cɛman u k'i kanu n'i y'ale kɔni baara o sira kɔni ma fɛ a ka ca ala fɛ o tigilamɔgɔ kɔni b'a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ farajɛ jamanaw kan o ye farajɛ jamana ta ye i y'a faamuya bon ni mɔgɔ min mako bɛ ko kojugu dɔ kun bɛ ka sa ka o ko kun b'i ka sa a ka taa n'o fana fɛ bon n'o bɔra yan ani bana gɛlɛn ani juguya kɛlɛ yɛrɛ a fana b'o kɛ o ye Nganjugula taabolo ye bon fɛko yira fana ayiwa dɔ k'a fɔ ko ne ye nin ko in tigi ye ka seko yira k'a dama tɛmɛ ni ye n fɛ ko yira a la a ka ca ala fɛ a fana b'o ye awɔ ni ye n fɛ ko yira a la a b'o ye dɛ o basi bɔra Bɛlɛdugu yan ne y'a sɔrɔ Musaba Jara de fɛ Bɛlɛdugu a bɛ ni Falajɛ awɔ a bɛ Falajɛ ne y'o gundo sɔrɔ bolo cɛkɔrɔba dɔ donso dɔ fana o de y'o gundo di ne ma gundo in dilen ma kɛnɛ se bira n y'a di soma denmisɛn fɛn o fɛn ma a bɛɛ ye fiɲɛ dɔ ci n'a ye i y'a faamuya
karabali nafa o nafa sira fɛ n'i y'a kɛ sɔrɔ sira fɛ n bila ɲɛ a b'o kɛ n bolen don ne de bolen don tigitigi ne basi nin b'i bolo a tɛ se kise mɔgɔ ma ale yɛrɛ b'o bongo ɲɛnabɔ a yɛrɛ i y'a faamuya a kɛra juguya fan o fan ne bɛ ne kan kɔni a b'o juguya ɲɛna ka bɔ o ye fɛ ko yira ye bien ni diyara n ye kosɛbɛ an bɛ halisa foli di filɛbagaw ma karamɔgɔ min don an ka émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ la nka halisa an bɛ e ka émission an bɛ basé bozoya sira kan ma jila ma an b'a mɛn ko a bɛ fɛn caman kɛ dɔw yɛrɛ ko jinɛ fɛn don bon e ye bozo ye hakili la e ye fɛn caman y'a la e bɛ fɛn caman dɔn a la n bɛ fɛ i k'an bilasira ma ye mun ye dɔw fana b'a tulu bɔ ko a tulu bɛ kɛ ka fɛn dɔw dilan n bɛ fɛ i ka ɲama i ka dɔɔni fɔ an ye o kan bon n'i y'o fɔ n'i ko jila ma n b'o di mɔgɔw ma ka dɔ la donc yɔrɔ dɔw b'a la a mɛn fɔ nka n bɛna dɔɔni di mɔgɔw ma ka dɔ la bɛɛ k'o fana ye sa ye donc n'i ye tiɲɛ yara Mayiga e fana bɛɛ ye fɛn kan o dɔ tɛna o jaabi d'i ma ni mɔgɔ ye man tulu yɛrɛ sɔrɔ tinɛni tulu ko tɛ dɛ dɔw fana bɛ tinɛni tulu feere ko man tulu dɔw b'a sɔrɔ o tɛ mais ni mɔgɔ ye man tulu yɛrɛ sɔrɔ ko karisa tulo da man di wara karisa tulo gerelen don man tulu ɲini k'a tɔnɔ a tigi tulo kɔnɔ a tulo bɛ diya fo k'a dama tɛmɛ e fana tulo da ka di e bɛ fɛ de ka dɔ fara i ka tulo diya kan e ka a dɔ tɔni tulo kɔnɔ k'a lajɛ man tulu n'i y'a tɔni tulo kɔnɔ fo yɔrɔ min n'i bɛ ka kɔrɔfɔ i tulo b'a la i y'a faamuya a bɛ tulo diya kosɛbɛ a bɛ tulo diya kosɛbɛ donc n'o bɔra yen nɔ fana ne bɛ min dɔn a la an b'a a kolo n'i y'a kolo sɔrɔ i b'a kolo sisi k'a mugu bɔ k'a don a k'a tulu nin na i bɛ to k'a mun i fari la fɛn min ye farikolo dimi ninnu ani kolodimi ninnu ani mɔgɔ siri i b'a sɔrɔ dɔw y'i siri sisan fo a b'i farikolo faga quoi a b'i kisi nin bɛɛ tɔɔrɔ ma bon man b'o ɲa kirisi t'a la mɔgɔ mɛn'o kɛ i b'o jaabi i y'a faamuya bon den fitinin fana k'a to a ba bolo jabɔ ninnu a kana sira u la i bɛ se k'a san i bɛ to k'a dɔɔni kɛ ka den fari mu a ka ca ala fɛ a bɛ kisi mɔgɔ jugu ni jinɛ ko ninnu fɛn caman tɔɔrɔ ma bon dɔw fana b'a fɔ man ye jinɛ fana ye bon jinɛ tɛ man ye jɛgɛ de n'i ko jira man ale ye jɛgɛ ye jinɛ tɛ dɛ min ye jinɛ yɛrɛ ye ni boso kɔni b'o dɔn n'o ye jinɛ ye o ye ba faro de ye mɔgɔw b'u basa u ka fɛn kelen ye fɛn kelen tɛ ba faro jɛgɛ to ye dɛ hali b'a fɔ ko ba faro sen yanfan ye jɛgɛlaman don tiɲɛ t'o ye ba faro sen yɛrɛ de b'a fɛ i ye faamuya wa a kɔni bɔcogo ni hadamaden bɔcogo tɛ kelen ye mais ni mɔgɔ ye ba faro kɔni i b'a a fitinin de ba faro ka mɔgɔ kɛ lakalili tɛ n yɛrɛ ɲɛ kelen tɛ fila tɛ i ye faamuya kunsigi b'a kunna fana bien bon man dɔ in kunsigi t'o kunna dɛ ale ku lɛfɛlaman don donc u b'a fɔ bolo min b'a fɛ o ye a bɛ nɔɔni kɛ ni fɛn min ye o kunkurunin b'a kamakɔrɔla ninnu na bon donc ale bɛɛ ten ne quoi donc o kɔni man taabolo ye inshallah karamɔgɔ min don nin diyara n ye kosɛbɛ an ka émission kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la komi an kun bɛ fɛ ka kuma len belebeleba saba mun kan an da sera o bɛɛ ma ka ban donc ni folikan ani tanikan min bɛ e yɛrɛ bolo ka kɛ donsow la somɔgɔw la bozo denmisɛnninw la samakaw la donc n bɛ fɛ i k'o foli de kɛ ka kuma kuncɛ inshallah foli diyara n ye mais fana bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma tigina an ka cɛkɔrɔba don cɛmasa don a filɛ an fɛ sigira yan a nana bɛn an ka fɛn ma a fana bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ n bɛ n jatigikɛ fo samantogo na n'o ye mɛse tarawele ka saman dugutigi fo n'o ye naba kulubali ye ka n'a ka conseil bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛla mara la yan kitila kɛ don fa dugu la kɛ n yɛrɛ n ba bɛ yen nɔ tɛnɛɲini jena umu cɛman ta k'u fo n faso kɔnɔ ani n fa bɛ yen nɔ n'o ye Seku Kamara ye k'a fana fo an faso la n'o ye Sumini ye ka Suminika bɛɛ lajɛlen fo ka Masinɛka bɛɛ lajɛlen fo k'an ka dosokuntigi bɛɛ fo k'an ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛla mara la yan fana an b'an ka dosoba fo fo Nɛgɛbabugu ka bɛɛ lajɛlen fo ka Samu fana fo Filadugu kɔnɔ Filadugu dosoba n'o ye Silakɛ ye Sɛgɛnɛ Sila an ka foli bɛ se a fana ma ka bɛɛ lajɛlen fo Filadugu jamana kan ka bɛɛ fo Bɛlɛdugu kɔnɔna yan ni y'an ka foli ye k'a di bɛɛ lajɛlen n'an donna min ka sera o ka yafa ma nin bɛ dan sigi an ka bi émission na bi Amidu Kamara ka émission Actuel Media dɔnni kɛnɛ a tako filanan an b'o de la bi a sigiyɔrɔ la n'o ye Samantomo ye donc ka Samaka bɛɛ fo ka dosobaw fo ka dugutigi fo an ka cɛkɔrɔba bɛ yan Tigina donc an b'a fana fo komi a nana bɛn émission ma folikan min b'a bolo ka kɛ donsow la ani ka kɛ Amidu yɛrɛ la an b'o d'a ma an bɛ sɔrɔ ka émission bila o kan aw dansɔgɔnin ko
Wala an bɛ foli di émission mɔgɔw ma nana an bɛ to kamara fɛ ka na foli kɛ a diyara n ye a bɛnna ma ka donsow bɛɛ lajɛlen fo ka sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo k'an miiri fo a n'a jɛɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ ni cɛ k'u ni baraji ko ala ka jigiw ma fa k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma ala ka tɔgɔ duman d'a ma nɛgɛla donso ani filadugu donso ani a fasɔrɔ donso ala k'u bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen ma ko foli diyara n ye a ma don min ka sɔrɔ ko ka kɛ hakɛ to ye ala sago sago Tigina Kulubali ne ye Tigina Kulubali ka foli di Amadu ni a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma dugutigi tɔgɔ la